CS Boutique. Pour tous vos besoins des chaussures de marque, en gros et détail, siège au Grand Marché d'Adjamé à Abidjan. Tel plus 225 07 02 24 74 58. Groupe CARICOM. Vente et location des véhicules Niamakoro, cité UNICEF. Tel 70 54 54 31. Adelika waray witnye matome ngalomida te nesri mbadem te nesri kembe ka tombula bili labe ka client yi tombula meni la jali fe chama misoro ala inafo téléviseur écran plat téléphone portable fo ka se humidificateur ma ani la jali fe chama misoro la jali fe nuru misoro chugudi ni te nesri san iba forku daele ni jamiya kono ubayira ko e gayena o jayina ibika te nesri forku inda ki buli birbiri ningi senfa ka u jabala sagere ni o bagadaji nara place immeuble agoni la evitika la jali femene wani mami ma jaye aka te nesri forku kono ima perdu de ibika te nesri forku imara kada ka tombula bili wera kan ke nesri client bela jele ya sabbe be seka la jali fen soro chugumina te nesri to ka sage ibe gratudi Eunye ko nani mi. Emne ano. Nena barani ni la. Barani nega entreprise la. Na frère ko na une minute dema entreprise be dala. Ha? Patron ni be ga ne be fo parce que min temena in nin nyon tela la. Ne ko ni bolo ne chene fi ne jobala. Ebe chen juma don bide. Chen be ne nyon tia. Ha? Eba ko BBC a enu kunne ni bi ali une minute noto di me entreprise là ni afa ne refila akedo Ela ne wili ne me baralo ay sa ela kansiya che oh kira na kadde ela dinga mo kade oh ndi budande ka dum ilo so kana dungu ne so ko ni ha dum ela ay to isa yebe nyabi ne sonnare ni woni fo mo den jonne sa jurori nitiga finmo ke ni woni be finmo ke ne do abi karkardi ela foi benentenna jurori sa da isi tinega finmo ko tan nga farnde ni mo ko jori ni tan nga so wote me na balla ka wuli dun ko tan so ne ko dun isa iba ko na wakati mna bike so wala iba ko wakati fana kara 3h 15h ya ko 3h 3h chukuji tanto 3h ta so bebe so wala est-ce que 3h do ala 3h ni 15h di ni tan dumi ngati da ka so 3h ya o 15h di sa salata kana ni peri josa ibinya masa salata buku sa wakati ni parleni ayre atu ni manchante me bata ni ba fe bora farasire de ibe to kasa do mam fi awo ibi re kasa nja don wa ni nga finu ko mi kla ta mi ko dum mam bare sa ngati ma do mo ko robu ala sa mam go robu jume de la ni ka mali fin do ni be nguni be ko kan fin ni do o fere kay ni bo wota ya ala sa o betwe oh aketo rebola ne kunya do BBC ikutake ne manyina ke
wa i tɛ baara kɛ ne ka entreprise kɔnɔ yan nɔ ne b'o f'i ɲɛna a fa ni o hakɛ to min bɔ tiɲɛ yɛrɛ ne tɛna se k'an sigi kibaru ka yafa deli fɛ i bɛ tila ka mandaga de fana ɲɛna tuguni wa yakine kɔni tɛmɛ ka bɔ bure kɔnɔ allez dégage Abiba oui chef yɔrɔ ne kangari d'aw ɲɛna désormais n'a kana to mɔgɔ si ka don ne kan n'a bureau kɔnɔ ka sɔrɔ ma mun photo ci ma ni mɔgɔ lankolonsɔ natɔ de kana n to an ka bureau la yan nɔ han d'accord chef t'i ka baara la n ye nin faamu c'est pas possible. Ni tora ka ne ka baara min kɛ mais Salata m'i laja sa i ɲɛna taa fɔ dugu la i ɲɔgɔn si tɛ kɛ yen nɔ I kɔni ka yɔrɔ fini ninnu ka ɲi sa yɔrɔ i bɛ to ka ne yɛrɛ ye dɛ awɔ bɛɛ to yen sa an ka mama ni sɔn ka wuli ka fini ninnu i bɛ ninnu lajigin n kun ye dɔw bila i ka so kɔnɔna la i b'olu ta ani couvrilen ani ka b'o de fɛ maa bɛ Musa i kelen ka taa yanni ɲɛ nɔgɔya ayi n'i y'a ta sisan tanima ye maa to n'a sunɔgɔra n bɛ teliya k'a bɛɛ ko o la n'a ye ɲininka n b'a fɔ n k'e yɛrɛ de tun bɛ fini ko la tɛ aw ka so yan han mɔgɔ min ka ɲi ne ma kosɛbɛ o ye e de ye ni parfum ɲuman bɔ yen e la kana ɲinɛ yɔrɔbu ko in kɔ dɛ yɔrɔ ni a fɛnɛ ɲɛna tɔgɔ ni kɛnɛmalɛfu sugu min y'i da la k'e ta ɲɔgɔnna de don nin tɛ ne ta ɲɔgɔn ye e ma san 20 yan ko tani kelen ka wari dama ne y'a san o la 20 kana to ka nin san a to yen ni n bɔra ɲɛgɛn na n bɛ na n bɛ kɛnɛmalɛfu dɔ d'i ma o fɛnɛ awɔ n b'o fɛnɛ d'i ma e de fɛn na i tɔgɔ ne ka baara a fɔ ne bɛna kɛ bamakɔka ye maa bɛ tila ka n'a bɛɛ cɛ ha e la kana to mɔgɔ k'i ye dɛ awɔ Ala n'i ma kalan kɛ u b'a fɔ k'i ye fɛnɛ wa n'i y'o kalan kɛ i bɛ tila ka baara ɲini ka dɛsɛ baara tɛ sɔrɔ n'a fɔra ko ne ye nin kalanba ye kɛ k'a diplôme da so kɔnɔ ka tila ka wuli tuguni ka taa baara ɲini min t'o baara yɛrɛ ka menuisier kɛ ka dɛsɛ foyi tɛ ka ɲɛnabɔ Ala m'a ɲini fɛ i ka fanga di ne ma halisa ne bɛ se k'an jija cogoya min na n'o tɛ n'a danna ne kelen ma ne b'a bila dɛ nin kɔnɔ Oui, allô, Docteur, ça va? Oui, pour moi ça ne va pas. Hein. Oui, on a connu la tournée quoi. On est froid au bêta. On est froid au euro là, à 10 minutes quoi, mais après à 10 minutes là quoi. Il faut y avoir une solution là quoi, parce que n'a qu'à sur même boule là au de la fin, on a décès quoi. Au chemin quoi. Mais quartier me relanti, nous devons mater. Oui. Ok, d'accord. Si nous mettons mes cliniques là. nin situation na sugu de bɛ ka denmisɛnnin caman bila dɔrɔgu ta la ne dun tɛ fɛ ka dɔrɔgu ta ya Ala ne tɛ fɛ ne bangebaaw ka jigiyɔrɔ sɔrɔ n na ne fɛ ka n ta ɲini tiɲɛ de kan sɛbɛ bolo ma
Ok, sini bɛ tɛmɛ heure jumɛn? Ah ok, d'accord. Bonne journée, oui. Merci beaucoup. Aïe. On débrouille à ta sauce. Sengewe mobila kocha mbala Sengena mobila kocha mbala Sengemaji La ilaha illallah. Monsieur. Nse. Abu. Hein? Ko di bachite. Bachite. Nse. Ma yɛrɛ t'an da. E ma ɲɛfɔli kɛ ne ye o. A kɛra cogo di? Ma. Abu. N y'a faamu. A ka ɲi ten. Ma, i b'a dɔn ko tiɲɛ yɛrɛ la ko foyi tɛ ka ɲɛnabɔ. Ma ne mana sen don k'an bolo don cogo o cogo a laban bɛ tila ka tiɲɛ. A ka ɲi ne y'a faamu. Ka n'i jigilatigɛ Ala la i y'a mɛn? N y'a faamu. Ka n'i jigilatigɛ. N fana kɔni bɛ layidu d'i ma. Ni Ala sɔnna ma n tɛna n bolo jigin. Ka n'i bolo jigin dɛ. N'i y'o kɔni hakilina kɔni sɔrɔ kɔni. Den kɔni kɔni n'i nana diɲɛ na cɛsiri de don dɛ. I y'a faamu? N'i y'o hakilina sɔrɔ o kɔni ka di ne ye dɛ. Wa ko foyi fana kuma sebali tɛ karaba. Ala bɛna n'i ka don ye ni Ala sɔnna ma. Ne yɛrɛ dalen don la. N'i ka dugu jɛra don o don i yɛrɛ b'a dɔn i yɛrɛ bɛ nisɔndiya. Ayiwa f'i k'a dɔn de fana ka fɔ Ala kɔni ye aw don ne garijɛgɛ la. Nka Anchu quoi? Maman Anchu. C'est Zolega, ça va? Ça va. Tomorrow. Dorose. Ibadou. Abe Bashitala. Ifadou. Abe. E bora kuto soa. Awo. Er meni be. 29 son 22 ans ici. Zolega. Ni den la daminɛ jumɛn bɔ kuma yi ni heure la a fa bara ka taa yɔrɔ wɛrɛ la en plus fini min b'i kana e bɛ tɛmɛ ni nin jɔn na k'o tigi bɛ kɛ den ladamu ye Zolega i bolo da i kunna sa e jɔlen filɛ yɔrɔ min sa ladamu ye cogo kisɛ kelen a tɛ e la i b'a ka numéro di yan ni dɔ b'a ye i b'a ka numéro di yan a lajɛ ba in aw hakili la k'a fɔ ko diɲɛ bɛ laban nin de la o. Ne ko i tɛ denmisɛnnin to ka ninakili sa tilew tɛ kelen ye an bɛ 21e siècle de la sisan a to k'u ka vie kɛ e mun de kɛra n denmuso taa e b'a bɛ ne ma fili a kan ka sɔrɔ seli la nka a bɛ mɔgɔ tɛ diɲɛ kɛ k'a sɔrɔ i ma diɲɛ tiɲɛ yan nin ye fini ye nin na mun bɛ nin na i tɛ nin ye cogo la k'i b'a kɛ mɔgɔ ɲɛnamaden ye sa bi denw yɛrɛ hakili la k'a fɔ ko diɲɛlatigɛ yɛrɛ tɛ se ka kɛ tuguni ni nin n'a ɲɔgɔnnaw tɛ. ma chérie min sɔsɔ koyi nka n'i bɛ kuma denmisɛnninw fɛ i b'a kɛ ni fɛɛrɛ ye i b'a kɛ ni hakili ye i bɛ kuma u fɛ dɔɔni dɔɔni u b'i faamu nka n'i y'a k'i diyagoya ye diyagoya tɛ fɛn dilan bilen koyi fanga tɛ foyi de dilan bilen bolo de dusu kan ne bɛ taa n da fɔlɔ. I yɛrɛ kɔni tɛ foyi bɔ denmisɛnninw bolo ko o
ko ni denmisɛnninw ko o dɔrɔn e kɔni bɛ tugu u nɔfɛ ten dɔrɔn a banna o tɛ kɛ yan u tɛ se ka tiɲɛ abada k'anw sen fila to dugu la anw tɛ se ka aw wolo k'aw ka bonya anw ma o n'aw bɛ mara cogo min aw bɛ mara ten de a bɛɛ ka fisa ni Eva kɔni ye o fo ka diɲɛ wuli Eva e tɛ tiɲɛ ne ɲɛna yan i tɛ tiɲɛ ne ɲɛna yan wa i nɔfɛ mɔgɔ wɛrɛ fana tɛ tiɲɛ ne ɲɛna yan sabula aw bɛɛ de ye ne den ye o n'anw bi musow m'an jɔ an jɔyɔrɔ la den ninnu mana tiɲɛ a bɛ fɔ k'anw musow de don ɔ n'u ɲana kuma min ko an den t'e lamɛn sa papa ne bɛ ninnu n b'u bɛɛ mara yan kelen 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 hali sɛ tɛ bɔ a fan kan k'a fɔ ko ne de bɛna aw lagosi walima k'aw lafili ko ala ma garijɛgɛ ɲuman d'aw ma walima k'a tɛ baara jɔlen na ne t'o kɛ dɛ ne t'o kɛ ni n'o kɛ o ye ne kɛlɛ fitiri wale aw fa ma o ye ne kɛlɛ fitiri wale masa ramani ma ala tɛ foyi kɛ gansan an ka to ala kɔ o diyara n ye e ka kuma ninnu bɛ ne dusu da o bɛ ne jigi sɛbɛn awɔ i ɲɔgɔn tɛ yen nɔ ka n'i jigilatigɛ dɔrɔn ka n'i yɛrɛ mɔrɔmɔrɔ n y'o de f'i ɲɛna n bɛ segin k'o f'i ɲɛna mɔrɔmɔrɔli ninnu filɛ nin ye ala bɛ jigin mɔgɔ la wa a bɛ tila tuguni ka i garijɛgɛ fana siri tuguni ka n'i yɛrɛ tɔɔrɔ n'ala m'i tɔɔrɔ dɔrɔn ka n'i yɛrɛ tɔɔrɔ i y'a faamuya ta i ka awɔ dumuni kɛ fɔlɔ i y'a mɛn dumuni kɛ i ka t'i da dɔgɔnin a bɛ ɲɛnabɔ ala k'aw lafiya ka nin wali ta ala ka hɛrɛ k'a bɛɛ ye yarabi ala k'an jigi tugun ma copine ne bɔra salon kɔnɔ sisan mama ye jiginna ne kan de b'a fɔ ko 5 tantôt a b'a fɔ heure jumɛn bɛ yen dɛ nin ye mun fini ye la dɛ n ko ne ja tigɛra fo ne bɛ yɛrɛ yɛrɛ cɛ ma bɛ tantôt de koyi wa le pire dans tout ça ko ne ka n bamuso ka numéro d'ale ma e fɛnɛ sɔnna k'o di yan e k'e lajɛ ba ye e b'a kɛ i b'a fɔ i tɛ ne dɔn mun de la ne b'o di ko mun kɛra grande sœur Aïcha n y'o de ka numéro d'a ma n bɔra ka se couloir kɔnɔ dɔrɔn ni message ci o ma o yɛrɛ b'a tɔ kɛcogo dɔn esi b'a dɔn han mama ka diɲɛlatigɛ bɛɛ bɛ tantɔ o yɛrɛ maa bɛ mun fɔ k'ale bɛ anw dilan nin ko yanni an cɛla taga sigi an cɛla taga don ɲɛ genre ale ye formatrice de ale bɛ anw former de wa yɔrɔ i bɛ na yan don o don ne dalen b'a la don dɔ la e bɛ na ma b'e bila yɔrɔ dɔ si ni minɛnko la yan ayi dɛ yɔrɔ dɔ si wa n tɛ se k'olu kɛ ni n ka sɔnni ninnu ye dɛ o yɔrɔ dɔ si wa i ma kuma yɛrɛ ale dun bɛ ka kuma de f'i ɲɛna dɛ donc e bɛ nin de la yan nɔ ne bɛ nin de la yan nɔ walayi ala ye diɲɛ nin kɔnɔ ne bɛ nin de la yan nɔ tiɲɛ na ma copine i sɛgɛnnen don mais mama ka farin i b'a dɔn han mama i b'a dɔn mama ka mentalité n'an ka mentalité tɛ kelen ale bolo de ni muso ma nin ko ninnu kɛ i tɛ furu ale t'a kalama ko furu t'an ka projet la n tɛ furu gɛn mɔgɔ ninnu est ce que ale y'a faamuya célibataire à vie ko muso tɛ yɛlɛ ta yɛrɛ tɔgɔ bɛɛ bɛ muso la fana n ko i yɛrɛ sumana na kɛ tan fɔlɔ n'i bɛ yan nɔ ala ye diɲɛ don o don da i tulo bɛ taa kalanso ala ye diɲɛ don o don da ma a b'a fɔ muso bɛ nin kɛ tan muso kan ka nin kɛ tan muso man kan tɛ ka nin kɛ tan diɲɛ don o don ne bɛ leçon ta de la yan nɔ cɛ cɛman fana bɛ kɔfɛ dɛ terimuso i ka yɛrɛ na k'i kunkolo pɛn walayi ne ka besti parler ɲuman ko n jɔlen fo n dusukun bɛ panpan Boisson Blue, boisson la ɲɛnɛma. Boisson Blue ye boisson énergisante ye min dilannen don ni an ka fruits mafɛnw ye. An bɛ aw ladɔnniya k'a fɔ ko c'est pas 100% énergisante. Il suffit que i k'a min pour que i k'a dɔn différence min ani boisson tɔw cɛ. Boisson Blue nana anw dɛmɛli kama ka bɔ boisson 100% énergisante minni na. Wa o t'a bɛɛ ye dɛ, saveur caman de b'a la. N'o dɔ ye Grapez, Walter Melon, o n'a ɲɔgɔnna caman. Ni aw mago bɛ kunnafoniya wɛrɛw la, anw sigiyɔrɔ bɛnnen don Membo Alaminɛ sugu ma, Cɛbili Darame ka yɔrɔ kɛrɛfɛ. Numéro 83 56 56 35. e siranna i b'o fɔ dɔɔni dɔɔni ya n ka ɔrɔbu ni y'o sama k'o sama n ko m'o lajigin o yɛrɛ ma sɔn ka jigin walayi ma copine ye non mama ka farin ba ti sagana
Kevin. Ouais, docteur. Ouais, ça va, Dieu merci. Et vous? Ne tun y'a fɛ a mɛnna e bɛ to ka fura minnu ta e ka fura ninnu jɔ. Parce que fura ninnu bɛ na ni ko caman dɛ. Ale bɛ dusukun teliya a bɛ mɔgɔw bɔ i taabolo kan f'a bɛ na ni dɔw yɛrɛ ka kojugu kɛ n'an b'a fɔ o ma dɔw fatu. Bon ka di ne ye i ka sévrage anticipé i ka fura nin bɛɛ jɔ i k'a essayer ka sport daminɛ ka muso furu envisager yanni kojugu ka kɛ o ye ne hakilila ye. Docteur i b'a dɔn ko problème bɛ mun ya ne yɛrɛ de se ma ko tɛ ko in ye quoi. Tu sais a donna ne joli la trop hali ni ko m'a bila n se ma ko tɛ fɛn a bɛ n'a fɔ fɛn dɔ de bɛ n diyagoya k'a min quoi n'i m'a min n tɛ kɛ n yɛrɛ ye quoi. I m'a ye wa. Oui sévrage ma nɔgɔn fɛn o fɛn n'i y'a ta k'a k'i ka habitude ye i bɛna bɔ a kɔnɔna na a bɛ mɔgɔ sɛgɛn mais i ka avantage kama i bɛ se k'i ɲɛ tugun an ka ɲɔgɔn dɛmɛ an ka bɔ nin kɔ sinon a mɛnna kuma bɛɛ ne bɛ kuma caman f'i ɲɛna an bɛ taa ni ka segin la an bɛ taa ni ka segin la e bɛ ka crise kɛ e bɛ ka malaise kɛ yanni kojugu ka n'i sɔrɔ komi ne mɛnna ne bɛ k'i conseiller i tɛ ka ne mɛn nin kɔfɛ kɔni n'i m'a to ne taara n'i nana ne b'a préférer k'i référer mɔgɔ wɛrɛ ma. Non, c'est non, a tɛ s'o ma. A mɛnna ne bɛ ka kuma i fɛ i tɛ ka ne ka taa kuma ni foyi. Non, docteur a tɛ s'o ma. N'Ala sɔnna n bɛna hakili to i ka kuma na. Ok, fura ninnu jɔ i k'a essayer yɛrɛ cogo bɛɛ la i ka muso furu tile fila in na sinon a bɛna se wagati dɔ la baara in bɛɛ bɛ jɔ i hakili fɛn fɛn la ko bɛɛ bɛ jɔ i tɛ se ka foyi k'i yɛrɛ tigɛ o ko bɛɛ bannen ni fura tɛ se ka foyi kɛ o yɛrɛ fana na an bɛ ala deli la sinon ala bɛ fagali bɛ se ka bɔ a la olu dun filɛ nin ye an y'a essayer ka nin bɔ an ka vie yɛrɛ la. Saya yɛrɛ. Saya yɛrɛ n bɛ sɛbɛn la. Alia. Bonjour. Ça va? Ça va. Kan foyi tɛ yɛrɛ. E bɛ ka taa min ta? Lela o fana mun kuma ye o tɛ la don o don sɔgɔma kɔrɔlen ne bɛ taa min. E bɛ k'i pari tan e bɛ ka taa yala de la. Ne ye yala e delila ka ne yala la fɔlɔ. Mun ne t'i da k'i lafiya. Abu e bɛ sɛgɛn an bɛɛ b'a dɔn k'e bɛ sɛgɛn so in kɔnɔ yan mɔgɔ si tɛna kuma sa anw b'a dɔn ko baara tiɲɛnen don an b'a dɔn k'i tɛ ka taa baara yɔrɔ n'i bɛ ka siraw de la an b'o kalama. An b'o dɔn. An b'o dɔn t'i da i k'i lafiya Abu mun de bɛ k'e ma mun kɛ anw yɛrɛ e ye seko bɛɛ lajɛlen kɛ anw ye Abu fɛn fosi tɛ yen ko anw mago bɛ mun na k'e t'a fɔ k'i b'a ɲini ka di anw ma i k'a sɔrɔ i kan'a sɔrɔ e Abu b'i sɛgɛn an b'a dɔn e bɛ sɛgɛn min na ayi ne ni ma kɔni anw m'an disi gosi ni e Abu ye fan bɛɛ fɛ an bɛ waso ni e fan bɛɛ fɛ. Fura min dɔw a bɛ alikazaki yɛrɛ kɛ dɔ la o de la mɛ b'a mɛn kuma dɔ la ko cɛkɔrɔba dɔ ni dɔw taara yan fɛ u bɔra u taara a tigi ma segin a bɛ denmisɛnnin a ka jugu mɔgɔ kɛri yɛrɛ de ma ale bɛ kɛri boli fo ka se dan dɔ la dusukun tɛ se ka dan min ten dɔw yɛrɛ bɛ fo alikazaki bɛ kɛ crise bɛ kɛ dɔrɔn are b'a caman su quoi bon yanni a kana s'o ma tu es très très jeune an ka bɔ nin kɔnɔ an ka sévrage jateminɛ. D'accord. I y'a faamu. Problème foyi t'a la docteur. Ne hakili la ye. N'Ala sɔnna n bɛna bɔ i ka bɔ sira fɛ. N bɛna fura dɔ sɛbɛn i kun wala i b'o ɲini k'o ta n'o kɛra sisan fura in kɔni a bɛ se k'i lasunɔgɔ a bɛ fɛn caman kɛ ni fura in bɛ k'i tɔɔrɔ an bɛ to ka ɲɔgɔn wele ni ko min bɛ yen parce que furakɛli ko ma nɔgɔn n'i kan ka na n m'a fɔ i ka na an b'a changer dɔ wɛrɛ la oubien n'i kan ka min fara a kan n b'o jateminɛ y'a mɛn problème t'a la mais kana ɲinɛ sport kɔ ani dimi caman i y'a faamu. D'accord docteur. Voilà, i bɛ nin ta ka ɲɛ wa ne mɔgɔ seri ma tuguni n'i wele ka na rendez-vous la an kana fama ɲɔgɔn ma ni ko bɛ yen i b'a ɲɛfɔ n ɲɛna ni fura in b'i sɛgɛn a bɛ k'i tɔɔrɔ fɛn dɔ bɛ yen i tɛ k'a faamuya foyi tɛ ka bɔ i ka habitude kɔrɔ la i bɛ sin kɛ yen mais i lasigi ka na. D'accord docteur. An bɛ taga dɔɔni dɔɔni f'i sago bɛ sɔrɔ i y'a faamu. Problème foyi t'a la o diya n ye trop. D'accord on fait comme ça. Merci. Bonne journée. Baara ko in kɛ Abu a bɛ Ala de bolo koyi i donni jigin o la. Ne ko Lela e bɛ ka nin hakilina ninnu bɔ min?
cɛ de don ni ala ko k'e bɛ baara sɔrɔ san sa i b'a sɔrɔ donc o la i bɛ jɔrɔ min na ta i da ne ni ma tɛna kuma koyi aw caman de bɛ aw bɛ siran ka baara ko dogo da so kɔnɔ n'u tiɲɛna a bɛ k'aw kɔnɔ k'anw bɛna fɔ ko i tɛ baara fɛ e t'o mɔgɔw la e tɛ sɔn o ma ti de k'i lafiya ne bɛ dɔn i sɛgɛnniba de don. n y'a faamu la i yɛrɛ denmisɛnnin hakili t'i kunna sisan dɛ. tiɲɛ de don dɛ. baasi t'a la n bɛ taa reposer dɔɔni ni ma ye ɲininkali kɛ i b'a fɔ ko n dalen don i y'a mɛn. k'i b'i lafiya. cɛw bɛ sɛgɛn koyi wa ni degun bɛ du caman de kɔnɔna la cɛ baden de bɛ minnu bɛ boli o musow ɲɛ nin cogo la muso dɔw yɛrɛ bɛ hali u t'u cɛw kibaru dɔn a bɛ sɔrɔ nin ko modèle dɔrɔn de fɛ parce que cɛw bɛ siran ni nana fɔ n ka baara tiɲɛnen don kumakan minnu b'u ɲɛ sɔgɔnɛ o ɲɛ siranɲɛ dɔrɔn kama u bɛ boli u ka sokɔnɔna ɲɛ ni ye kolokolo ye ne kan ka yɔrɔ furan tɔ laban. n terikɛ wara dɔtɛri ye mun fɔ a ye tiɲɛ yɛrɛ de fɔ ne bolo n bɔra nin ko nin kɔnɔ a mɛnna o Ouais, bon, c'est mon côté. Non, mais il était denmisɛnnin. Ale ka bɔ nin ko nin kɔnɔ i ka muso ɲini k'i ka avenir ɲɛɲini. Ça m'a beaucoup étonné, vraiment. Non, c'est mon côté. Ne ka essayer mais ne tɛ se ka bɔ a kɔnɔ quoi. Non, mais i tɛ denmisɛnnin wɛrɛ o. Ale ka bɔ nin ko nin kɔnɔ i ka muso ɲini k'i ka avenir ɲɛɲini. C'est vrai. Ah, c'est très important. Muso? Oui, bien sûr. D'accord. Non, mais n terikɛ ne tɛ jugu ye dɛ. Ne y'i terikɛ yɛrɛ yɛrɛ de. Ne ma tiɲɛ f'i ye, jɔn bɛ tiɲɛ f'i ɲɛna? Problème dɔ ma n'i sɔrɔ sisan ne tɛ mɔgɔ si tɛ yen nɔ min bɛ se k'a jɔ. Mɔgɔ fɔlɔ min wele i ka ko la, ne fɔlɔ y'i wele fɔlɔ i ka ko la. Bon ne m'o tiɲɛ f'i ɲɛna, jɔn bɛ n'a tiɲɛ f'i ɲɛna? Personne. À partir d'aujourd'hui, n'i ma bɔ nin ko nin kɔnɔ, wallahi ne ka teriya b'a da fɛ. N fana filɛ k'o f'i ɲɛna de dɛ. O bannen ni pewu, i b'a dɔn tu sais que tu suis très direct. Non, o tɛ s'o ma, kan'o kuma nasuguya fɔ. E ye ne balima don. Teriya ka bon e ni balima don. O kuma nasuguya fɔ. D'accord. Ni ne ye balima ye, i bɛ ne lamɛn. O ka di n ye kosɛbɛ. Wa mais e yɛrɛ kelen bɛ yan nɔ, est-ce que i kelen bɛ se ka to yan nɔ? Oui. T'es sûr? Oui. De toute façon, tu vas chez moi comme ça, on va prendre soin de toi. Mɔgɔw bɛ yen nɔ. Ne yɛrɛ kelen bɛ yan nɔ, ma kuma ni ma yen nɔ. Non, c'est pas grave. Je vais se débrouiller quoi, c'est bon. OK. Voilà, il va se recevoir. Mais est-ce qu'il y a du monde qui est là? Non, comme du coup, non, mais comment faire pour y aller dans la jean, dans la duni, dans la dima, au moins? Hein? Oui, faut un monde. Non, on m'a fait sur le monde. D'accord, prends-la là. Mais dis-toi la dima, faut l'après, mais t'as duni, là. Ok, d'accord. On va dis-toi la dima. Jigi o jigi, jigi kariala, ni jida maminga, no ijitie. Ma mumela, idal no dibila ma eda erma se folo mungera ma. Mumela. Pare bere do no nyɔgɔn. Kuro kundimi. Wulen do koy. Maidu farika kala. Ye paracetamol do san sugula fura fere muso in fɛ. Ni ale kisɛ fila ta a bɛ tɛmɛ. Ma ni dun y'a f'i k'i ka yɛrɛ fura ninnu sanni dabila ma. Ni ko ni i mago bɛ fɛn min na ou bien n'i man kɛnɛ ma i k'a fɔ an ɲɛna i ka kɔn k'a fɔ an ɲɛna ma. Allez. Je suis trop fatigué, mon frère. Voilà, réglé. Wow. Une famille vient, c'est pas. Ouais, bien. De toutes les façons, oui. Madame m'a averti que Banakula. Ah, ok. Ouais, donc c'est pas grave. Ouais. Mais alors, c'est pas.
Merci beaucoup. Il fait qu'il y sera tiré à qu'on on te folie que ça. Moi, il faut y qu'on là. C'est vrai. Et notre regard. Ibrahim abu gontina de solama. Akai sa kai. Akai nyota beteme. Mai jo me abu wila frasa nana. Aisa Laila. Ilalia akai. To warte bolola. Ne tara ah ma ibore ka kenya re ka gele on ma eri on fembe ma ni e mangene bo on fene tsaka lafiya. Ilalia nga kainsa. Ugo fente bolola. Akainte me la paracetamol ninta obanya. Mai jo me abu. Aisa. Ijo nga abu wili bay ma imangini farbe ka kala. Mi abu wili kana sisa. Abu no wala. Nous m'avons dit que nous avons joint. Hein? D'ailleurs, nous avons fait que nous avons gagné la vie. Merci beaucoup. Parce que moi, nous avons gagné sur. Tu seras là pour moi aussi. Donc, voilà. J'ai trop. Ok. Najario. Au Benama. Et puis, nous avons la fin, tant que là. Vraiment, santé, ça va, vraiment. Je suis très content pour ça. Là, vous gagnez. Vraiment. Ok, nous sommes là. Oui. Mais ça va bien. Ça va bien. Je te jure. Ah, merci, mon frère. Oui. Entrez qui n'est pas bien. Ah oui. J'aime bien ça. Non. Non, très bien. Bon, tu as là. Ça, hein? Non, vraiment, il y a trop, vraiment. Bien santé, vraiment. Non, mais on veut. Ouais. Allô? Allô? Banga Maru? Anshu. Amba basite. Alhamdulillah. Amba. Brulaido. Awo. Wallahi Brulaido. Awo ametu akona. Ami. Ya Rabbi ami. Ami. Amina ya Rabbi. Ah, bange alaka do mune. Alaka shin kan yawdi. Alaka labonya. Aba. Eni banjino do ani dimsano basitula. Eni ngo dimsano ndokono de ko do sa bange. Alhamdulillah. Ibenga fuli fu bela jeli. Ku benya na fi meni brulaila. Awo. Ai bashi kunte. A chano mfama na ngombe awole ka fuli ke nga chiwara kumembulu ka nyefinya na bange. Awa kadi. Aiwa, inafo nyanye finya na chugumina. Iba do duguba ko mano. Ne brulay na le duguba ko no nyi bara min soro nyanye finya na nyi bara soro. Parce que ne bi bara mina bara in segen ka bon et puis risque doni bala quoi. Je suis garde rapproché familial quoi. Wala obeto joro in soro bon duguba ko no ya quoi. Wala bon si ça iba do c'est anga so yi wartigi baso de mogo nya doni mana mogo nya jole no ana fana bu kuna ko na fulu chama me tu kono ya no kwa wala bon be sega na doni marama feni foni bon chena bengene srane no ne brulay jorole no be fe gande me quoi. Cara, notre mesure, Kalabankura, 30 mètres, 93, 74, 10. Faites confiance à Global Study Consulting pour vos projets d'études à l'étranger. Job Event, agence de communication événementielle, commerce général et prestations de services.